Bima ye Novembre kalo tile 5 san 2021 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ k'an filɛ ni wagati na Mali kɔnɔ yan fo ka taa se Mali kɔkanna a bɛ sigi ka ka kunnafoni min ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waatu selen a y'aw bisimila. Kunnafoni damnela bi CNT ma ulu ya laɲini ko ka Isa Kaujima kale ka kiri ni nga a ɲɔngiri ni wagati na Isa Kaujim yɛrɛ min ni ale ye CNT ɲɛmadanga 4 u kɔni fara ɲɔgɔn kan kunu alamusa Novembre kalo tile 4 san 2021 CNT ma a ma caman de ye I bolo kɔrɔta walasa ko ka se ka Isa Kaujim ka ale labla Isa Kaujim min yɛrɛ ni ale be kiri tigilamaw ka bolo ka kabi Octobre kalo tile 20 wɔɔrɔ o tɛmɛni na a kɔni ɲangikun kɛra fɛn min sa ko a kɛra sababu ye ni ka hakili wasiwasiw ni ka o bila jamana kɔnɔna la. Anga Maliendenw minnu sigilen bɛ Algerikaw ka jamana o kɔnɔna la anga ministriso be no ni ale ɲɛsinin bɛ Maliendenw ka koɲa minnu bi kɔkana ko ma ni ale ministri ye Mohamed Ag Al-Bashari sa ale ni OIM ka bolodi ɲɔgɔnma o kɔnɔna la kunu alamisa Novembre kalo tile 4 san 2021 anga Malienden ma 92 ulu kɔni bɔra Algerikaw fɛ no ni ka u kunda anga faba kɔnɔna o kan ama 92 lasta cɛ 86 o de tun b'a la muso 6 fo ka taa se denmisɛnnin fitinin 3 o ma. Abdul Nyang namari jete kunnafoni dilaw ulu fɛsa kunu alamusa ale kɔni lablala ni ka taa a ka so Abdul Nyang min yɛrɛ n'ale kalo 3 ni ka o kɛ kasobon o kɔnɔna la ka sababuya kɛ ko bɔlɔlɔ kana la a ye kumafɔbali dɔ ni ka o fɔ kumala surunyana sa k'a ye da don kuma la a tɛ komi ni a ɲɛdɔn kunnafonidila min bɛ yen nɔ ni ale ɲamatunna a bɛ wagati caman bɔ ni o ye Birama Ture a kun fɔra wagati la k'a fɔ ko an ka jamana ɲamakɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ko ale sen bɛ o ko la Abdul Nyanga a da sera o ko dɔw ma bɔlɔlɔkana la a minɛkun kɛra o de ye kabi utu kalo tile 6 san 2021 kabi Octobre kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen fo kana se bima an ka finitigilakaw ulu ni u jɛɲɔgɔn u kɔni bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka dankari kalogɛrɛn diinɛ tigilamaw la o de kɔnɔna la sa u ye kalogɛrɛn diinɛ tigilama maa 20 bɔɲɔgɔn ni ka dankariw la an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Sudankaw ulu fɛ yen nɔ ONU secrétaire général n'o ye Antonio Guterres ye kunu alamusa Novembre kalo tile 4 ani u ka finitigila ka ɲɛma ni o ye Général Abdel Fattah al-Burhan ye a n'o ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya nɛgɛjuru sira o fɛ kumaɲɔgɔnya in kɔnɔna la sa a y'a yira k'a fɔ ko gouvernement kɔnɔna la finitigi gansan minnu b'a kɔnɔ ni olu tun bɛ camancɛ fanga o kɔnɔna la ko ka olu labila kabi fanga sugu min n'a kɛra dɔgɔkun kelen o kɔnɔna la u bɛ finitigilakaw ka bolo kan o de la o kɔnɔna la u ye maa gansan ninnu ni ka olu labila a dɔw yɛrɛ la sa u ka minisiri ɲɛma o bɛ a la n'o ye Abdallah Hamdok ye ale kɔni tun bɛ u ka lakɔlɔsili o kɔnɔna la kabini o kɔfɛ sa o ni maa u kɔni ye kunnafoniya ni ka o bila k'a yira k'a fɔ k'u y'a wajibiya finitigilakaw ka u ka minisiri 4 fana ka olu fana labila ni olu fana bɛ u ka lakɔlɔsili o kɔnɔna la ko ni kuma in kɔni fɔra u ka jabaraniso la. Kunnafoni datugula an bɛ taa Nigerikaw ka jamana o kɔnɔna la u ka jamana marabagaw olu y'a yira k'a fɔ kunu alamisa Novembre kalo tile 4 k'a fɔ ko finitigi gansan maa 69 olu de kɔni bɔnɛna u ni na tilaberikaw ulu fɛ yen nɔ ka sababuya kɛ kalogɛrɛn diinɛ tigilamaw u ye mugujugu de da u ɲɛ kabini Novembre kalo tile 2 o tɛmɛnen a maa ninnu yɛrɛ la sa u ka dugu dɔ maire o ye a la n'o ye Banikɔ maire ye o de la sa u ye lɛrɛ 48 ni ka u ka jamana bila o dusumakasa la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaaw bi jumadon in na an ye kunnafoni min sɔrɔ ni k'a da aw kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin n'Ala man ka jɔnya jɔna mi ɲɔgɔn sɔrɔ ntɛnɛn don inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw kelenkelen bɛɛ lajɛlen ma.